Maliba TV 1 jabarani filɛbaga aw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Golomasiri tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya ko golomasiri tabaw ka sanfɛ pankuru ye sosowaleya ta ka ɲɛsin jatigɛwalekɛlakulu ka motokuluw ma kunun ko araba janvier kalo tile 28 san 2026 yɔrɔ la ni kilomɛtiri 35 bɛ ani Kulukoro worodugu kɔrɔn cɛ. O don kelen in na mototigikulu 30 ɲɔgɔn minnu tun dogolen bɛ yiriw jukɔrɔ fana bɔra baara la ni kilomɛtiri 10 bɛ ani Jafarabe tilebi cɛ. Jate la jatigɛwalekɛla 15 ɲɔgɔn de bɔra baara la ani ka fara u ka minɛnw kan. O senfɛ golomasiri tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi ka sabu kɛ golomasiri tabaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw ye walasa ka maaw n'u bolofɛnw bɛɛ lakana jamana kurukara fan bɛɛ la. O kɔfɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na OCS cɛdenw ye wulikajɔ caman kɛ Bamakɔ janvier kalo san 2026 minnu kɛra sababu ye ka boloda kɛ maa siganama caman kan ani ka fara ɲɛnaminimafɛn caman fana kan ni o bɛ tali kɛ kusi kilogramme 13 ni sisa bara 31 na. O baarawalew bɛ lakanabagaw ka cɛsiri kofɔ ɲɛnaminimafɛnw feereli ni a tali kɛlɛli la walasa jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya kana bila farati la. Ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa kɔkan kibaruya kunnafoni na an b'a daminɛ Niger araba su ka dugu jɛ alamisa la muguci mankanw tun bonnen don pankurujigi kɛnɛsoba Diori Hamani kɛrɛfɛ Niamey ka sanga ni ja minnu bilara foroba gorofo X sanfɛ yelenw tun bɛ tigɛtigɛ la sankolo la ka kɛ ni kunnafoniya sɔrɔlenw ye minnu ma sɛbɛntiya fɔlɔ ko jatigɛwalekɛlaw de taara bin pankurujigi kɛnɛsoba kan yanni u ka bɔ baara la. An bɛ waati min na iko sisan ko mankan ma dara ka sɔrɔ ka militɛriw bɛɛ la tulo sɔminen don yanni faamaw ka sɛbɛntiya fɔlɔ. An b'a kuncɛ Tchad Tchad jamanakuntigi Maréchal Mahamat Idriss Déby Itno bɛ teriya ni baarataama la Paris ka sanga ni Emmanuel Macron ka welekan ye. O ɲɔgɔnye kun ye ka Tchad ni Faransi ka jɛkafɔ sabati kalo 2 lafasali bɛnkanw jɔlen kɔfɛ ni jamanakuntigi filaw ka ɲɔgɔnye kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bolodara walasa ka kuma jamana filaw ka nafasɔrɔ siraw ni bɛnkanw kan min bɛ kɛ bonya kɔnɔna na. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.